Ni wagati na aw minnu bɛ kan an lajɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko aw sɔgɔlen don Mifa Production ani Ondu Tele Jabaranin sanfɛla de la. An bɛ décembre kalo tile 4 na san 2022 an ka dɔgɔkun kunnafoni ni ye o dili wagati seli. An ka jamana minisiri ɲɛmɔgɔba fɔlɔ colonel Abdoulaye Maiga novembre kalo tile 28 tɛmɛni san 2022 ani Burkina lasigiden o ye ɲɔgɔn ye ni a bɛ fɔ o ma ko général de brigade Kwadjo Luke o ɲɔgɔn ye yɛrɛ tun bɛ ka boli fɛn min kan a ye ɲɛfɔli kɛ u ka baaraw kuncɛli la an ka jamana kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ fana a ye foli balase an ka camancɛ fanga mɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen ka baaraw tagaboloya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ni o ye colonel Assimi Goïta ye. An ka jamana kɔkanko minisiri Abdoulaye Diop ale ni Burkina lasigiden olu kun ye lajɛ dɔ kɛ ni lajɛ in yɛrɛ kun bɛ ka boli fɛn min kan Mali ale ni États-Unis jamana olu ka jɛɲɔgɔnya tɔ o bɛ se ka sinsin cogoya min na. Hali bi Américains ka kibaruya do bolimafɛn sen 4 o fila o bilala ka na an ka jamana kɔnɔ walasa banbagaciw olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na an ka jamana camancɛ yanfan fanfɛla la u ye o di n'an b'a fɔ o ma kan wɛrɛ la ko véhicule blindé ni olu ye bolimafɛn ye mugu tɛ don fɛn minnu fɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ fana u tilala ka nisɔndiya fɛn wɛrɛw fana fara o kan. Walasa bɛn ni keleya o bɛ se ka sabati forobaca baarakɛlaw ani minnu yɛrɛ fana ni olu tɛ forobaca la tile 3 lajɛ o kɛra olu ni ɲɔgɔn cɛ novembre kalo tile 28 na n'a daminɛna o la Gawo marala kɛrɛnkɛrɛnnenya la Liptako Gourma na o lajɛ ninnu a tile 3 lajɛ mɔgɔ minnu ye a musaka ta o ye Norvège ale ni Danemark ye. An Songo marala ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ olu ma ko contractuel olu ye tile 3 baarabila ka o kɛ ni o yɛrɛ daminɛna novembre kalo tile 28 tɛmɛnen san 2022 ko sababuya kɛ ko ɲɛgɛnko ko bɛ u la o tɛmɛnen kɔfɛ fana ekɔli karamɔgɔw kan ka taa sigi yɔrɔ minnu na sali minnu na yɔrɔ kɔnɔ ko sigiyɔrɔ tɛ u bolo ani fana ko photocopieuse ko o fana tanya bɛ u la ka da o waleya kan o ye ni tile 3 baarabila ka o kɛ. Kabini juillet kalo tile 5 san 2020 ACI la ni o ye Sotiba ACI la dudɛmɛden n'ale si kun bɛ san 19 na o wagati la ale ye nafolomugu caman ka o de ye a bɛ baara kɛ muso min bolo ka nafolomugu caman ye o ka dilan kɔrɔ a kɛlen ka o ye a ye o kunnafoni k'o lase a ɲamacɛ ma ni o ye taxi bolila ye a kɛlen k'a ɲɛfɔ o ye o fana donna ani a hakili cɛ k'a ka nafolo ninnu bɛɛ lajɛlen k'a cɛ ka taa ni a ye k'u bɛ taga Faransi a fɔra a ye cogoya min na a fɛnɛ y'a kɛ o cogoya kelen na n'a ye muso ka miliyɔn 20 ani 100,000 ni 20,000 k'olu bɛɛ cɛ ni ka taa di a ɲamacɛ ma o kɛlen ka di o ma u tagara hôtel la ka ni dudɛmɛden dalen to sunɔgɔ la hôtel kɔnɔ ɲamacɛ ye wari bɛɛ lajɛlen ta ni ka taa ni a ye yɔrɔ la yɔrɔ min ma se ka lakodɔn finitigilakaw tɛgɛ kɛlen ka da ni dudɛmɛden kan o y'a minɛ a ka kiiri tigɛli senfɛ ɲangini mun tara ka da kan o ye san 3 kaso ye ani fana ko ka muso ka miliyɔn 20 ni 100,000 ani 20,000 k'a ka o fana sara nka min ye taxi bolila ye tɛgɛma da ale kan fɔlɔ. Saka Sanogo ale ye sɛnɛkɛla min sigiyɔrɔ bɛnnen don Sikaso mara la n'a si yɛrɛ bɛ taa san 46 la a denmuso ni o si ye san 21 kabini denmuso in ka dɔgɔn a ye o bila ka taa di a furumuso o kɔrɔmuso ma Côte d'Ivoire jamana kan ko k'a lamɔ nka den kɛlen ka di a ma a y'a jira k'a fɔ ko kunkolodimi gɛlɛn ko bɛ den na ko ni kun tora k'a den minɛ k'a bɛ to ka seri ka bin k'a tɛ bɔ foyi kalama o senfɛ ba in kɔrɔmuso a ye Saka Sanogo k'a denmuso bila ka na Mali la Sikaso k'a di a fa ma ko k'a furakɛ furakɛli ninnu Saka Sanogo ale yɛrɛ de tun bɛ to ka furaw ɲini k'a di denmuso ma nka denmuso de nana jateminɛ kɛ ko n'ale tora ka fura ninnu ta k'a bɛ sunɔgɔ a tɛ bɔ fɛn foyi kalama ni ale kɛlen ka fura ta a nana ye fana k'a jateminɛ ko fa tun bɛ bingali wale ta k'a sɛgɛrɛ o senfɛ den ye kunnafoni k'a lase u ka sigida alimami ye ko ka kankari ta k'a da fa ye nka o ni a ta bɛɛ lajɛlen fa ma ka waleya in dabila fo ka taa kɛ sababu ye den tilala ka na garijigɛ a kɛlen ka garijigɛ sɔrɔ fa y'a bila ka taa Côte d'Ivoire jamana kan k'a di ba kɔrɔmuso ma tuguni a kɛlen ka jigin ka to Côte d'Ivoire ala ye den garijigɛ don 2 ni 2 la nka kelen o seginna kɔ kelen tora a bolo kelen min balolen tora a bolo denmuso sinɛ a seginna ni a ye ka na Sikaso ni ka den lamarayɔrɔ so
ka o yɔrɔ dɔ ɲini ka den ta ka a di olu ma olu fana kɛlen ka bɔ kibaruya kalama o ye kunnafoni lase an ka finitigilakaw ma ni olu ye fa in ka minɛ ka a datugu fa in ka kiri tigɛli senfɛ mɔgɔ min tun bɛ ka a dɛmɛ a ka kiri kunya la n'an b'a fɔ o ma k'a ka avocat o ni fa yɛrɛ kiri tigɛli kɛnɛ kan o y'a yira k'a fɔ ko waleya min ye fa sɔrɔ k'o ye sitanɛ ka baara ye ko u b'a ɲini ko ka fa in ko ka a mago to nka an ka sariya baarakɛlaw olu ye ɲangini min ta ka fa in sɛgɛrɛ o ye san 10 kaso de. Hali bi Sikaso mara la u ka furuba kalanso min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko lycée public 3 de Sikaso yɔrɔ la u ka école in kɔnɔ écoledenw ye ɲɛgɛn 14 o de sɔrɔ o jɔra u ye ni o kunnafoni yɛrɛ lasera novembre kalo tile 29 tɛmɛnen a yirala k'a fɔ fana ka a musaka taara bɛn fɛn min ma o ye miliyɔn 19 wa ko sababu bɔra mɔgɔ min na ko ye UNICEF mɔgɔ ye. Novembre kalo tile 27 tɛmɛnen Gawo mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye sane ye bingalikɛlaw ye binkali wale ta ka ɲɛsin wari bilayɔrɔ dɔ ma ni a bɛ fɔ o ma ko agence de transfert o ye u ka nafolo ka a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni a ye nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ma jogin wa fana ko mɔgɔ ma to a ko da fɛ minnu ye sɛgɛsɛgɛli o koɲa bɛ sen na. An ka finitigilakaw u ka baara senfɛ ni dɔgɔkun in na u taara yɛlɛ dugu jukɔrɔmugu pɛrɛn dɔ kan ni o kɛra Yoroso cercle fanfɛla la Urukila ale ni Sunguba o ni ɲɔgɔn cɛ ni o yɛrɛ kɛra sababu ye an ka finitigilaka fila olu tora a ko dafɛ mɔgɔ 4 olu jiginna hakili jiginna fana ni yɔrɔ kofɔlen na kalo 4 kɔnɔ ni ye a siɲɛ 3nan ye ni waleya ka kɛ. N'an bɔra yen an bɛ taga jamana wɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Nigeriya ye juma tɛmɛnen ni o bɛna décembre kalo tile 2 ma ka mɔgɔw to seli la misiri la bingali walikɛlaw ye bingali ta ka yenkaw ka olu sɛgɛrɛ wa a yirala k'a fɔ fana ko mɔgɔ 11 ko olu de joginna ko bingalikɛla ninnu tun bɛ fɛ ka waleya min kɛ o de ye ko ka taga ni u ka misiri alimami nka ko ala barika la k'u ma se ka taga ni a ye. Alamisa su ka a dugu jɛ jumana ni o bɛna décembre kalo tile fɔlɔ ka se a 2 ma Niger jamana kan u ka dugu dɔ bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko Gaya tasuma ka kasara o donna du dɔ kɔnɔ ni o kɛra sababu ye mɔgɔ 7 olu tora a ko dafɛ o mɔgɔ 7 cɛla ko mɔgɔ 5 olu bɛɛ lajɛlen u bɛ bɔ du kelen kɔnɔ ani fana ko u sigiɲɔgɔn dɔ o kun y'a lajɛ k'a bɛna dɛmɛ don u ye ale tora a ko dafɛ ka fara u ka du dɛmɛden yɛrɛ fana kan ko o tora a ko dafɛ nka a tasuma kasara ninnu o sababu bɔra fɛn min na an ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o kan. An lajɛbaga ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra nin de ala ka bɛn ni basigi ka o sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la an bɛ foli balase aw bɛɛ ma aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ kuma bɛɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fana an bɛ foli balase an ka dibila baarakɛbagaw olu fana ma an b'a fɔ a k'an bɛ o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ.